ambe jumaduna utukalo klem gani shegi ambalma o bismillah mala chuka don kibaru keneka bi kibara munu mambolo kada kloka ode kunu alamsado utukalo klem gani wolomvla mali jamana nyamgo koro Ibrahim Boubacar Keita ale koni labla la kunu kabo kati ni gata khaso sebeni koro kibara munu serama ulu konne ya yire kafo mali jamana nyamgo koro le ni ale koni ka fanga d'Afrila utukalo kletan shegi mali finitigi jekulu do koni fe nanko uluma ko CNSP o sababu yala kabini ni don ko folen ko na fukana bla kunula mali jamana nyamgo korole ale ko nume finitiku ko ni ka bolo kan kati ale ni aga premier ministre ani ministre wera ufene ni uga dankaw ale ni wasade blom fene nyamgo ba kibara wera mambolo kada kulo kan ode kunu alamsado alibi utukalo klem ngwan wolomvla mali chamacha bolo fe kona ale ni duanza ko ni chelala bingal ke wale taka nyesi mali finitiki do ko mayno manani ko ni tura akoda fe wa matan fla ulere ko fene jukina kibara munu serama ulu konne ya yire kafo alamusado utkalo klem gwan wolomvla nege kayata o temelen ko ni sanga bisabai mali finitigi munu kon be nu ulu koni ka baranya shilendo kungo koni lakana lima ana akono fen ka ulu koni to uga lakana baraw konna jatike wale tabaka do konne bingal ke wale ta kanyesi ni ma ko falen nun koni ma ni manani ulu koni ni bonela wa ma tanfla ulu yere koni fene jukina nga mun koni ye jugu koni ka fanfele ama seka don ambe wakati mine igo sisa ma hakam koni bonela unina walma ma hakam koni jokina nga kibara wera mana soro o ko fe amboda okluka kera yere ne yalla bima aleni batuma koni chelala mali finitigi mun koni fene be no nuyu ulu koni ka kele koni belendo panguru koni kono kelema ulu yere koni fene willa ku sefa kata seni yoro ko fale konna nika uga seka seka libara koni ke o koni sababu yala ulu koni majugun nun koni la ka mo ganya kona koni bone anina wa umada wondoroma uklala fene mali finitigu ulu koni ka bulma fension ele mun koni kumbe ubolo ka klaka o fla koni soro ula ko wa fene ko uklala tuguni ni majugu nun koni ka moto tan yogona ka o bejeni ko ga alibi kona ale koni duanzancela ko koni be anga finitigu koni ka sebaya kono ko alibi ube seka seka libaro konna kibara were mana bu ko fe amboda okluka kuna foni kuncela kibara were mbambolo kada kuloka ode bi jumadu utkalo kletan shegi sera o jamana nyamo ulu koni ka nyogoy kerenkerelen koni ke mali ale koni la halaka ni wakati konna ka ula dona khafo fanga yelama koni ko fe mali kono sera o jamana nyamo ulu koni bembe koni ke ka nyangili bere do koni da mali koni kuna ni anko mako ambarko o koni temelen koni ko fe kuma nyogoy koni temela mali fanga yelama baga ulu koni sera o mo koni nyogonche ambe wakati mine go sisano foka ben koni sorola kodo konna o foka ben nyere kon do fene kunye muye CNSP mo ni ulu kani finitigi la kawye mun koni fanga koni yelema ulu koni ka seka mali jamana nyamo koni labla ni o kera kaba ko o temele yere kon fene ko fe ko uga chamanche fanga ski sira mo ulu koni fene klala ku hakilna kondi o chamanche fanga ski koni fene la ko ulu koni ka hakilna muye ko o chamanche fanga koni ko akuntagala kon ka ngata kalo woro kalo kono to walma sankele yere la ni o e kalo tan flay ame wakati mine ko sisan malde ulu yere kon fene ka la jine muye ambarko o kon be se ka wuli ka bo malikan chukayamna ale ni chamanche fanga o yere kon fene be se ka sigi lafiya la chukayamna nga finitigi la kan nun kon ya yire ni o e CNSP mo ko mun kon ye chamanche fanga o kon sigile ko o kuma kon be na ke malian ulu yere dama ko ni nyogonche o sababu yala ambe wakati mine ko sa chamanche faka ale koni kuntagala be nata wakati mu konna kibara jonjon koni masorola nga naye kibara kuram koni sorola ambo da okluka ambalma ni ne kuye awa bidon kibaru e kada okluka aninche aka kuluma jala o kambe anyona were